Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Ambalma Sherifla TV lajabawo ombo foni islamia ka foli no yala ka kishina ka hinena ka barke ambe Allah Ta'ala deli ala ko ke ka anni aw bela jele nabo association Fatmatu Zahara ni onyemaya be amba ani ambalo musobolo madam Haidara Haja Tausi Haidara zirakoro mengentana ani ankaramo Sherif Muhammad Mufa Haidara ka bonya kono lada do sanwosan ulube mauludu keneba sigi senka o mauludu kenen sigira nyina ka ben février kalo kle shegin samba fla ani mugan ani woroma akira zirakoro mengentana maba chama tumbe akeneka ankaramo la kaula ani zirakoro kaw ani bamako quartier bela jere mabora anga yimi soro o wajulu keneka anga je anga ulaje nyogon fe alhamdulillah mesinga ala tan ka barkada tabulami na kacha masami sona kan sigi nyina ni kene barka mainga ani ni kene noro mainga abatanu ka barkada alhamdulillah asigira kene inga jekulu minu ka sababu do ko be sababu jekulu min be ne Fatmatu Zahara sirakoro negatana sawo sawo be ni kene sigi abe san chama bo unu ubalmamsu noye amburamsu Tausi Haidara ni andinge ka jey noye Tausi Furuke Muhammad Mugufa Haidara sawo san bare be keni ketugoina ambe na kenenga ni sababu ina alhamdulillah makadi awma kenenga oye andinge noye Muhammad Mufa Haidara abe kabila mina noye Sherifla kabila kafo anga foli ke Sherifla kabila togola kamo bismillah alhamdulillah anjolimbe usiradika ni kuma dira ma ni kene inga ka fo nga foli ke kabila togola o foli mo ke ni anga kabila kuntigi de togoy noy docteur Bulkasim Haidara ale de Sherifla kabila nyemai abe domina ikopi ala be ka kalifa kabila nyemaya kalifa ale de ma abe foli ke ni ale de togoy Sherif Ismaila bona bela jeli togola ka foli ke ni Bulkasim togoy maminu nalelu kenen kaya ka fu yana uku bismillah nali ajara anye abena amma mimma unna to soro o kanuta to soro o ka foli ke jama be dakuriya kini silame fiafe be keneka na ko mana ke chugo chugo mado bi kerengere ma ulu beta utogoma jama kulu do bi kerengere ma akaka ukata utogoma udai jabuli nyere ni jami'iyatu Fatmatu Zahara donc a jebulu konnala amma fen be ya ana tonde fen be ya amba be fu kerengere ma kenen ka u ka cɛsiri la o kɔfɛ an bɛ jɛkulu min fɛnɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma o ye groupement ye n'o ye leader ye an bɛ leader maaw fo u caman bɛ kɛnɛ in kan yan k'a daminɛ a ɲɛmɔgɔba n'o ye Sherif Usman Madani Haidara a ka foli bɛ an bolo kɛnɛ in kan yan ani leader secrétaire général n'o ye Mohamed Maki Ba a ka foli bɛ an bolo kɛnɛ in kan yan ani bureau maa kelen o kelen min bɛ groupement na n'o ye leader maaw ye
an bɛ a kelen-kelen bɛɛ fo kɛnɛ in kan yan. O kɔfɛ an bɛ minnu fɛnɛ fo kɛrɛnkɛrɛn ma o ye an denkɛ n'o ye Mohamed Mukufa Hayidara a jɛɲɔgɔnw an b'u fo u ni adamadenya minnu bɔra ka Safinatu Sahara da sisan an b'a dɔn Mukufa jɛɲɔgɔnw don Baginekura ani ka bɔ fan caman fɛ. Kɛnɛ in kan an b'u fo kɛnɛ ma u ka nali a diyara an ye. O kɔfɛ ka segin ka laban ka an ka teleso mɔgɔw n'o ye Sherifula TV san o san nin baara in bɛ kɛ u bɛna a ta olu de b'a cari diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye. An b'u fɛnɛ ka foli fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma kɛnɛ in kan. O foliw talen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛn ma karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an ɲɛ bɛ karamɔgɔw caman na. An da sera min ma an da ma se min ma an ka foli bɛ ka ɲɛsin a kelen-kelen bɛɛ ma an ka bonya ɲɛsinnen don a kelen-kelen bɛɛ ma. Sabu n'i ko k'i bɛ bɛɛ kelen-kelen tɔgɔ fɔ tuma dɔ a bɛ kɛ jalaki ye. Ninnu talen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ silamɛ bɛɛ fo. Sirifila kabila tɔgɔ la kabila kuntigi ka kumakan don k'a don da kɔnɔ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an bɛ bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen k'i bisimila nali a diyara an ye. Su in na an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn masa min ye bi su in na yira an na a ka su caman yira an na. O kama sa sigi kun ye min ye o de ye mawuludu ye nka foli ni barikada donna an na an bɛna fɔ an ka jɛɲɔgɔnkɛ a n'an kanubaga n'o ye Alhaji Mufa Hayidara Mahamadu Mufa Hayidara a ka folikan na ko n'an sera kɛnɛ kan an ka foli ni barikada kɛ silamɛw ye. Kɛrɛnkɛrɛnya ma Sirakɔrɔ Alimami a n'a dugutigi k'u fo k'u barikada. N'o tɛmɛna ka bɔ yen ka foli kɛ barikada kɛ musow ye tɔn in yɛrɛ musow ko k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'u ni adamadenya u ni silamɛya u ni jɛɲɔgɔn ɲumanya t'aw sigi ka folikan b'o kɔnɔ ka ɲɛsin musow ma ni minnu tun b'a kɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli ni barikada kɛ anw yɛrɛ ye n'o ye Safinatu Sahara n'o ye Alhaji Umaru Kuyate an ka kalandenw bɔra ka baara min kɛ ko k'u fana fo o la k'u waleɲuman dɔn. U ye baara min kɛ a kɛra Ala ɲɛna Ala ka u sara. Ka foli ni barikada kɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛna kɛnɛ in kan yan n'o bɛna wajili kɛ a y'a yira k'an k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni dusukun bɛ yan nɔ farikolo tɛ yan nka a dusukun bɛ yan u nɔfɛ. U bɛna baara min kɛ nin ye a bɛ Alahu Taala deli Ala ka kuma fɔko ɲuman Ala k'a d'u ma u ka se ka baara in kɛ ka ɲa. A y'o don an da k'an k'o fɔ karamɔgɔw ye ka karamɔgɔw fo k'u barikada kosɛbɛ. Wajili min bɛna kɛ u fɛ Ala k'a fɔko ɲuman d'u ma Ala ka a lamɛnko ɲuman d'an ma k'an bɛ a baara kɛli la k'u k'aw fo o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen ka foli ni barikada kɛ tuguni a jɛɲɔgɔnkɛba a n'a ka kɔrɔkɛ o de ta ye ko bɛɛ ye n'o ye an ka perezanba ye k'o fo k'o barikada Alhaji Sherif Usman Madani Hayidara ko k'o fo k'o barikada kosɛbɛ kosɛbɛ a n'a ka jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye an ka karamɔgɔ an ka seku Alhaji Sheikh Makiba Mohamed Makiba an ka perezan ko k'o fana fo k'a waleɲuman dɔn. Olu ye baara mun kɛ nin ye kabini kunu fɔ bi u b'a la ka baara mun kɛ ale ye a ka denbaya yɛrɛ kɔnɔ ka kɔlɛ yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra Ala ɲɛna. Ale ti yan nka dusukun bɛ yan nɔ u nɔfɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko a ka kɔ jɔlen don parce que ka d'a kan a taara ka cɛ minnu t'u kɔ. Ka ɲɔgɔn nisɔndiya ni Alakira ka bangeni ye an fa ani an karamɔgɔ an bɛ a fo kɛrɛnkɛrɛnya ma ni mawuludu kɛnɛ belebele in kan n'o ye a Sharif Muhamadu Mufa Hayidara a n'a ka denbaya a n'a kanubaw an bɛ foli k'u bɛɛ la. N'an tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ ka se an ka karamɔgɔ
maa min ka wuli ka jɔ ye jeunes ka don da kelen fɛ a Sheikh Mohamad Makiba a bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka denmisɛnw dɛmɛ u bɛ se ka se diinɛ in kɔrɔ cogo min na an b'a deli Ala fɛ Ala ka si ni kɛnɛya Ala k'o kalifa an n'a la a bɛ jɔyɔrɔ min na Ala k'o sabati an na ye o la an b'a fɛ ka min fɔ nin kɛnɛ in kan nin jɔyɔrɔ in na yan olu ye an bila baara min na kɛrɛnkɛrɛnya ma silamɛ denmisɛnw u ka se ka ɲɔgɔn minɛ u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na u ka dɔn k'a fɔ an faw ani an kɔrɔw u ye baara min sira ta n'o ye mawludu ye n'o ye ziyara ye n'o ye maa ka fisa ni maa ye n'o ye maa ka bon ni maa ye n'o o de ye muso ka se ka sulu cɛ ye denw k'u solu mansaw ye alhamdulillah u y'an bila o sira ba min kunna an b'a deli Ala fɛ Ala ka ta fanga Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an balima nabaw bisina an karamɔgɔ an n'an ka sirifikɛ a Sheikh Mufa Haidara ka bulonda la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛya foli la o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu o tɛmɛnen kɔfɛ ne nana n jɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔgɔ la n ka ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ bi a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara la a secrétaire général o bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi n'o ye El Hadj a Sheikh Makiba ne yɛrɛ kɔrɔkɛ u ko ni nana n jɔ kɛnɛ in kan n ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila dugutigiw ma ka foli ɲɛsin alimamiw ma ka foli ɲɛsin karamɔgɔw ma ka foli ɲɛsin faamaw ma minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ka foli lase wajulikɛlaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoba minnu bɛ yan ko ka olu yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ Mufa yɛrɛ ka famille Sherifula ko k'u bɛɛ lajɛlen fo den ninnu k'u waleɲuman dɔn u ye hakili ɲuman sɔrɔ ka fa ka nɔ bɔ k'u fo la k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ ka Kuyate yɛrɛ fo Kuyate min n'ale de kɛra Mufa da ye ka k'a sen ye ka k'a bolo ye ka k'a ka lahalaya bɛɛ lajɛlen ye a taalen kɔfɛ Faransi bi Ala ni ce Kuyate sera ka jɔ a jɔyɔrɔ la an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn o la silamɛw a sera sa nin jamana in kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ groupement ka laɲini ye min ye bi an ka jamana kɔnɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an ka ɲɛmɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale de ye Haut Conseil islamique président fana ye groupement président do ani an ka secrétaire général Makiba ka fara groupement bɛɛ lajɛlen kan ani Haut Conseil bɛɛ an bɛ yɔrɔ min na bi ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛw an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛya bɛ kasi min na silamɛya ka se k'o kasi bila ten dɔ kɛra sa bɛɛ lajɛlen ye dɔ kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma walikazimina alghayza walafina ani nas wallahu yuhibbul muhsinin walikazimina alghayza maa minnu bɛ se ka dimi gɛlɛn kun walafina ani nas ani maa min bɛ yafa ma ɲɔgɔn ma wallahu yuhibbul muhsinin Ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ
sirifu folen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Muhammad kosɛbɛ Makiba a bonya an balimakɛ an jɛɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn ala ka nin diinɛ baara la kunu ani bi ni b'ale sigi kelen kan nin heure la i kan k'a dɔn ko lahirutigiya don an b'an karamɔgɔ fo ani an kɔrɔkɛ fo Sheikh Ahmad Amahullah an b'a fɔ a ma k'a Jawara ko yɛrɛ ni lahirutigiya wallahi karamɔgɔ kelen yɛrɛ sigi hali ni waatuni ma kɛ an b'a ko wasa kɛra tuma dɔ la i ni maaw dɔw farala nin kɛnɛ kan salon de b'a ni dɔw cɛ o ye salon nasiri a belebelebaw kosɛbɛ kɛ a Sheikh Umar Kuyate Safinatu Saada li ahadi duwufi wan najada an b'a fɔ ko cɛw dɔ bɛ yen lahirutigiw don من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا أنكرم محمد موفى حيدرا وأني تشيم من جرا الحمد لله بي أم بافوكا فرسكو لتانشيم من أيرين نيمبان يوتشي كوسبة الشيخ محمد مؤمن ملنو كوسبة أني أنو دلاكا نيكنسكيا كوسبة كاتشوروا يرجع كأنكرم وسريا كوسبة نو محمد موفى حيدرا bi atan ɲɔgɔn cɛ an ɲɛfile muhadam usman nuna an kɛrɛ an kini na numa a dɔnniba wa n'a dɔnniba denw wallahi an wasanbe ninnu bɛɛ an karamɔgɔ de koyi tuma dɔ la kuma ninnu ɲɛfɛ a ma nɔgɔ mais an bɛ jɛ ɲini nin bɛɛ lajɛlen fɛ Thierno kosɛbɛ Musa Jallo a ka denbaya bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan alhamdulillah rabbil alamin an b'a fɛ ka bɛɛ ta tɔgɔ ma a n'a jamu karamɔgɔ waati yɛrɛ de kɔrɔnen don an nana bonyamasegi ani wele min sera ma sirifuw fɛ ko bi su in na ɲɔgɔn na k'u bɛ kɛnɛ sigi ko alakira ko alakira an nana alakira ka wele jaabi dakuruɲa kelen karamɔgɔ kan yɛrɛ sɛgɛnnen don koyi alhamdulillah rabbil alamin kunu ani bi cɛ anw ye mawludu hakɛ min sigi ala de b'o hakɛ dɔn anw bɔra dugu kɔnɔ sisan 20h 21h de an donna so kɔnɔ k'a labɛn dɔrɔn ka don so kɔnɔ ka tila ka bɔ o ye lahirutigiya dɔ de ani kosɛbɛ kɛ sinon kan yɛrɛ sɛgɛnnen don kunu anw ye yɔrɔ saba an y'o de don ɲɔgɔn na kabini salifana waati an bɛ sigi waati min o y'a sɔrɔ su janfara kosɛbɛ kɛ mais kan nana lahidu dɔ dafa sirifu ka wele mana san ma su ani tile et surtout a Sheikh Muhammad Mofa Haidara wallahi an bɛ boli ka na ka da yɛrɛ ka lahirutigiya kan o de y'an sigi yan karamɔgɔ an dontɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn anw ye bonya ɲini bɛɛ fɛ an ma jɔ maa si la wallahi ko bonya bɛ kuma in kɔnɔ min bɛna fɔ n'a bɛnna sahaba ma yɛlɛn a bɛ fɔ n'u ka dɔnni ye karamɔgɔ ninnu sirifin ninnu ni fili min bɛ yala an b'o hakɛto ɲini fɛ o t'an ka laɲini yɛrɛ k'a fɔ alhamdulillah hubban alhamdulillah shukran alhamdulillah yawman wa shahra wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم محمد المصطفى نور الأول وسر الأنجز الأكمل أين الرحمة الربانية وبحجة الاختراعات المتكونة الأكوانية قطب دائرة الكمال وياقوتة تاج محاسن الغلام سر ذات وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى المكي المدني التهامي العبتهي السيد البهي السراج المضي الكوكبي دري صاحب الوقار والسكينة المدفون بالمدينة العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى العمجدي حبيب إله العالمين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد المصطفى الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمن يا شافع الأمة يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وخدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ambado ala tanlen ko ka ala wali man do am salatu karengere dafa na so hera makka ni ala kirado alayhi salatu wassalam ana so dungo ana ka sayba sanmo
bi an sojale an anvar fonle ame ken sanuman bakan no ye alakira ke kene no ye alakira so dungo ke kene no ye Fatimata Zahra ke kene al batul an fa ani an karamɔgɔ ani an ka sirifukɛ Sherifu Mufa Haidara tiɲɛ don ale tɔgɔ bɛ kɛnɛ in na nka tɔw si ta de ye kɛnɛ ye Fatimata Zahra tɔgɔ la an b'a fɔ ko Ala ni ce k'an ka sirifukɛ fɔ Sherifu Mufa Haidara Mali Bamakɔ an bɛ jɔyɔrɔ min na Sirakɔrɔ Negetana yan fɔ yan fɔ Daranvela k'a fɔ yan fɔ Sinzani a mɔkɛ kaburu la n'o ye Mulaye Labasu ye an b'a fɔ ko Ala ni ce Sherifu Mufa Haidara min y'a kɛ Mali ye kunu bi a bɛ k'a kɛ Mali ye an jigi b'a kan sini Sherifu Mufa Haidara faso jɔli bina kun kan a mɛ kɛ cɛ min kɔ n'a ni ye marifa kisɛ cara a bɛ hakili jigin Farabugu la Sherifu Mufa Haidara min ye Mali jɔ k'a kɛ Mali ye n'a ni ye a n'a farikolo ye kuma min ni tasuma bɛ ka don Mali la ko ka jamanatigi gɛn la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ale n'a jɛw de farala ɲɔgɔn kan kɛnɛ in denfa ba o la n'o y'a parrain ye an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɛyɔrɔ Alhaji Seku Makiba kɛnɛ in kotigiya bɛɛ talen bɛ k'a di min ma an fa ni an karamɔgɔ n'an ka Seku Amirul Muminina Sheikh Islami Sheikh Sherifu Usman Madani Haidara a don ninnu de farala ɲɔgɔn kan tasuma bɛ minnu bolo k'a don jamana na k'u wele k'u sigi ko a ye cɔ an ka ɲɔgɔn faamu anw b'a dɔn dilancogo wɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ko in na min ni banabaatɔ kunkolo tigɛli tɛ kelen ye banabaatɔ ko kunkolo bɛ n dimi aw ko fura wɛrɛ t'i ka kunkolo dimi na ko i kunkolo de bɛ tigɛ a dɔw ninnu de ko banabaatɔ bɛ se ka furakɛ ko kunkolo kana tigɛ a ye min fɔ a don Macky a mɛn aw y'a bolo si yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ aw bolo si f'a lajɛ Macky mɔgɔw ye aw yɛrɛ de lajɛ nka aw y'aw bolo si yɔrɔ min na tile bɔra yen. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ dugawu daminɛ an fa ye ani an karamɔgɔ ye ani an ka sirifukɛ ye Seydi Sherif Muhammad Mufa Haidara ya rabbi ala ka kɛnɛya ɲuman di an n'a ma ka ɲuman segin ka na an cɛla hɛrɛ ani baden na ani an faw jɛra saya de y'u fara u ma tigɛ ɲɔgɔn na ka parrain fo o ye an fa ye o ye maa ye min jɔlen don depuis Muhammad Musa Jallo ɲɛ datugura maa min jɔlen don an kɔrɔ n'a bɛ Muhammad Musa Jallo a b'a ɲanafin bɔ an na a b'an hakiliw jigin waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ ladilikanw d'an ma su ani tile o ye an fa ye Muhammad Makiba ka foli k'a ye ka waleɲumandɔn k'a ye ka barikada k'a ye a sen bɛ wo min da la ya rabbi ala k'a sen mɛn a da la a sen bɛ wo min da la jamana in kɔnɔ basigi la maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ depuis sɔgɔma u b'u senw kan fo nin waati in na pour que jamana in silamɛya ka se ka don da kelen fɛ silamɛw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛw ka bɔ ɲɔgɔn buruja la silamɛw ka bɔ ɲɔgɔn neni na silamɛw ka bɔ ɲɔgɔn kɔ na anw minnu ko k'an ye silamɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala kumana anw de fɛ a ko an ma wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ni silamɛya juruba kelen o ye jumɛn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah mɔgɔ mɔgɔ y'o de fɔ i ka tigilama minɛ i ka tɔɔrɔ kana se a ma alakira y'o de fɔ almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi silamɛ ɲuman ye jumɛn ye silamɛ min n'a ka tɔɔrɔ tɛ se a silamɛ ɲɔgɔn ma alakira sallallahu alaihi wasallam dambe Madina Madina til munawwara
a dan bɛ yen hey skei a ka rawuda kɔnɔ yen wallahi o kumana a mandenw ka ko ye Naam. nin ɲɔgɔnnaw Ɔhɔ. dɔgɔkun kɔnɔ Naam. don gɛrɛngɛrɛnnenw bi ala bolo Siga t'o la. nin ɲɔgɔnna de bi kɛ alakira ka tɔkku ye k'o bɔ k'o jira alakira la Allahu akbar dubiya ɔ ni tuuru sera nin ɲɔgɔnna ma sa Ɔhɔ. ko afiriki Naam. afiriki de l'ouest Naam. diɲɛ dugukolo kan Ɔhɔ. yɔrɔ dɔ b'a la Huh. ko mali Wallahi. mali yɔrɔ dɔ bɛ yen Naam. ko bamakɔ Kosɛbɛ. yɔrɔ dɔ b'o la Naam. ko sirakɔrɔ mɛgɛtana Kosɛbɛ. o kumana sirifi mufa hayidara ka bulonda la Dɔrɔn. kɛnɛba de sigin bɛ Kosɛbɛ. e alakira tɔgɔ la Sallallahu a alaihi wasallam. ɲɛmaaya n'a denbaya Wallahi. o t'an bɛ k'o di mali silamɛ denmisɛn bɛɛ ka ɲɛmaa ba ma Dunuya. n'o ye sheikh mohammed maki ba ye Ba. o kumana o jamakulu de sigilen filɛ alakira b'a fɔ k'u sigi k'u ye mun ye ko e alakira kanu sallallahu alaihi wasallam ne bi aw ɲininka Naam. aw yɛrɛw ka ne jaabi aw ni ala cɛ Ɔhɔ. nin ɲɔgɔn na jama Naam. n'i y'o sigi Ɔhɔ. politikimaa dɔ tɔgɔ la Ɔhɔ. ka a wele Naam. ka image jira a la Ɔhɔ. ko n ye nin jama in wele ka sigi i ka parti tɔgɔ la Wallahi. ko élection nata Ɔhɔ. ni jama in bɛɛ bɛna vote e ye Allahu ne ko a bɛ diya parti ɲɛmaa ye tara a tɛ diya ye a bɛ diya ye dɛ a bɛ hɛrɛ kɛ o tuma na nin bɛ jira alakira la Wallahi. ko nin ye alakira ka jama ye nin ye alakira kanu jama ye Sallallahu alaihi wasallam. alakira bɛ nisɔndiya maa jumɛn kɔrɔ k'o ka taa janɛmɛ na ayi o tɛ yen o tɛ yen o tɛ yen a b'aw ɲɛna ko alakira ye fitiriwale de ye abada alakira t'o o ye de dɛ kama anw don dɔ don alijinɛ na wallahi a diyar'i ye Ɔhɔ. an bɛ don Kosɛbɛ. a ma diya i ye Naam. an bɛ don Kosɛbɛ. walahi Naam. kuranɛ kɔnɔ Ɔhɔ. sura dɔ b'a kɔnɔ ko suratul kahafi ayi suratul kahf aha allahu akbar i y'o ku dɔn wa ayi kamalen damadɔ don allahu u akbar tun bɛ dugu min na Naam. u tile ni masakɛ min tile bɛnna n'o ye dakiyandisu ye Ɔhɔ. kafiri don denmisɛnnin damadɔ kɛra silamɛ ye o bɛ kɛ ka ala kelen bandiya allahu akbar masakɛ nana bɔ a kalama naam masakɛ bɔlen a kalama naam masakɛ y'i wele suma a ye na nin don n bɛna ɲininka min fɔra a dalakan la eskay dumiya ko dɔw ko naam cɛ 5 don Ɔhɔ. dɔw ko Naam. cɛ 6 don Huh. dɔw ko Naam. cɛ 7 don A ka- nka ala ko Ɔhɔ. ko maa si t'a da dɔn maaw ka dɔnda ye ko in na dɔɔnin ye bɛɛ kɛra ni ala min ɲɛna ne de b'a bɛɛ dɔn allahu akbar o tumana o cɛ damadɔ naam an karamɔgɔ Ɔhɔ. dɔnnibaa gidotigiw Wallahi. olu ko cɛ 6 tun do fɔlɔ allahu akbar o cɛ 6 naam olu ye ɲɔgɔn minɛ u bɛna bɔ ko n'an sira yan Ɔhɔ. masakɛ man'an jɔ kɛnɛ ka sini Naam. k'a ɲininka Ɔhɔ. n'an ko masakɛ ma ko tiɲɛ tɛ Naam. an ye nkalon tigɛ allahu akbar n'an dun ko masakɛ ma ko tiɲɛ na an ye silamɛ de ye Ɔhɔ. masakɛ b'an faa hey an b'a kɛ cogo di o allahu ko akbar kuma min don Ɔhɔ. an ka dugu bila subhanallah cɛ 6 ye sira minɛ u bɛ ka bɔ naam u bɔtɔ Ɔhɔ. u ni bagan gɛnna dɔ bɛn na alhamdulillah u ye ɲɔgɔn fo naam o ko aw bɛ ka taa min oh u ye tiɲɛ fɔ o ye ko an bɛna bɔ ka taa dugu kɔfɛ allahu sabu akbar masakɛ ye anw ɲininka anw bɛ diinɛ dɔ la Ɔhɔ. n'o ye ala kelen b'an ciya diinɛ ye Alhamdulillah. masakɛ bɛna anw ɲininka n'a y'an ɲininka n'an ko an t'a la an ye nkalon tigɛ Wallahi. n'an dun ko an b'a la a b'an faa allahu akbar ja o fana ye silamɛ ye o fana bolo ko maa wɛrɛ tɛ silamɛ ye jamana bɛɛ n'ale tɛ ya allah alhamdulillah o ko aw bɛ min na ne yɛrɛ b'a la koyi allahu akbar a ye ɲɛ ne ma oh walibaga bɛ n bolo Naam. a ka n kɔnɔ n bɛ taa baga d'a tigi ma n bɛ segin ka na wajulu in kuncɛyɔrɔ la an ka sirifkɛ a sherif badra ali osman haidara ale taara an ka sirifkɛ sherif osman madan haidara nɔrɔ bila kɛnɛ in kɔnɔna la ale fana ye dakuruɲa 2 sɔrɔ k'a fɔ dra an sindilen kɔ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye naam an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ kosɛbɛ a k'o kɛ an sigi kun kan n'o ye ahamadu bashiru ye sallallahu alaihi wasallam dra muhamadu ibn abdullah baharu a n'a ye a somɔgɔ sanumaw kosɛbɛ a n'a ka sahaba ɲumanw dra ani maa minnu bɛna jɛ ka tugu ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se lahara don ma amin n'an bɔra yen naam an bɛ foli lase kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ma kosɛbɛ maa minnu y'u ka baaraw bila wallahi ka na dara ɲɔgɔn kan ni sanga in kɔnɔ sky sanga ni min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a alhamdulillah fɔ a korolen don kosɛbɛ an bɛ aw fo wallahi dan tɛ foli min na siga t'o la dra an ka ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan naam su in na naam an nana ka na cɛkɔrɔba tɔgɔ la kosɛbɛ n'o ye sidi usman marini hayidara ye dra k'a ka dɔrɔw lajɔ wallahi kabi kunu su naam hali bi occupation na fo sisan allahu akbar sura bɔra kalanyɔrɔ laban min na o kɛra
2h du matin. Wallahi. Bi wulada in na. Naam. Ani an karamɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. N'o ye makibaw ye. Wallahi tiɲɛ don. Fo 20h passé. Allahu akbar. Ale donna so. Eskay. O dɔwula kama. Wallahi. A ko an ka n'an sen jɔ. Alhamdulillah. Ka foli kɛ kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ye. Haidara. An karamɔgɔ minnu bɛ yan. Naam. Ani an fa minnu bɛ yan. Ka foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma. Masha Allah. Musa Jawara. Naam. Ka taa se Makiba. Ba. Mali ani ka se an karamɔgɔ tɔw fɛn o fɛn bɛ yan. Alhamdulillah. Minnu tɛmɛna ɲɛ ni mikoro in na ka dakuru ɲɛ fila fɔ. Kosɛbɛ. An ka alimami min bɛ yan n'o ye Kalelakaw ye. Kale. O bɛɛ sara bɛ Ala bolo. Kosɛbɛ. Nin ko in bonya. Naam. An bɛna dakuru ɲɛ fila min fɔ. Naam. An ka groupement jeunesse fɛnɛ bɛ yan. Kosɛbɛ. Yan. Umar Bashiru Haidara. Haidara. Ani an ka président ni o ye Jalo ye. Jallo. Tidiane. Alhamdulillah. Fara balimaw kan. Kosɛbɛ. Anw bɛ foli kɛ. Wallahi. Ni cɛkɔrɔbaw dala ne ye. Kosɛbɛ. Kɛnɛ in. Naam. K'a fɔ an y'an yɛrɛ y'a kɔnɔ. Wallahi Haidara. An bɛ Ala barikada. Kojugu. Ka Ala waleɲuman dɔn. Wallahi Haidara. An nana yan an balimakɛ min tɔgɔ la n'o ye Dirisa Haidara ye. Haidara. Ale min ye nin kɛnɛ in sigi. Sky. An ka cɛkɔrɔbaw nɔ la. Wallahi. Mufa Haidara. Haidara. Ani ka se a balimatɔw bɛɛ ma. Kosɛbɛ. An bɛ foli lase o ma. U n'a ka kan. An nisɔndiyara. Kojugu. Anw mana wajuli kama. Ayi. Anw nana an yɛrɛw ka ye. Sky. Nin kɛnɛ in sigibaaw de fɛ. Cɛ. Haidara. Ala ko ten ne kuranɛ kɔnɔna la ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Wallahi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Haidara. A ko cogo di? A ko ale Ala n'a ka melikɛw. Naam. K'u bɛ sɔli kɛ kira kan. Sallallahu alaihi wasallam. Ko minnu limaniyara. Naam. N'u dara la k'a fɔ lahara bi jɔ. K'a bɛ min ɲini u fɛ k'u yɛrɛw ka sɔli caya. Allahu akbar. Allahu akbar. Haidara. Alors, o kumana nafa jumɛn b'a la? Wallahi. Ala n'a ka melikɛw ka sɔli kɔfɛ. Naam. Olu minnu ka bon. Ni o dafalen don. Wallahi. N'o ye melikɛw ye n'u tɛ jurumu kɛ u tɛ jurumu dɔn. Cɛ. Ala ko ale ni olu b'a la ka sɔrɔ a kan. Wallahi. Allahu akbar. Anw minnu dafalen tɛ. Naam. Ala ka tila k'a ɲini anw fɛ. Ni an ka limaniya kɔfɛ ani an ka ladannaya kɔfɛ an ka sɔli k'a kan. Allahu akbar. Kun dɔ bɛ sɔrɔ o la. Kun belebele. Haidara. N'an sɔrɔla kira kan. Kira ni yɔrɔ mana ye min la a b'o sɔrɔ. Wallahi. Silamɛ ɲuman ka sɔli la. Siga foyi t'o la. O hinɛ. Haidara. Mais i bɛ sɔli min k'a kan. Naam. I b'o kɛ i yɛrɛ kun de ye. A kan. Ale ka sɔli o sɔli. Hadisa jɛlenw bɛ yen. N'i ye siɲɛ kelen kɛ o ye siɲɛ 10 ye. Allahu akbar. Ni maa min ye ba kelen kɛ. Naam. O jidilen don kosɛbɛ. Wallahi a jidilen don. Haidara. O kumana mun na nin bɛ jidi anw ye. Ko a b'an dafa. Cɛ. A b'an dafa ni mun ye. Naam. Waati o waati an hakili mana jigin nin cɛba in na. Ka hakili jigin a la. Naam. O kɛra sɔli fɛn o fɛn ye. Naam. A bɛɛ lajɛlen bɛ nafa jumɛn dilan jɔn ye. O de ye i hakili bɛ jigili min kɛ nabi ɲuman na. Allahu akbar. Haidara. O kumana nin kɛnɛ in. Naam. N'o ye Mawlidu Nabawi ye. Sallallahu alaihi wasallam. O bɛ sigili min kɛ. Kira kan sɔli. Naam. O nafa dɔ bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ. Cɛ. Haidara. Parce que silamɛw tɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ si la. Wallahi. K'a bɛ sigi fo a bɛɛ ye bato de ye. Allahu akbar. O kumana n'o bato sabatira. Naam. K'an bɛ bato kɛnɛ kɔnɔna la. An bɛ sɔrɔtu kɛnɛ kɔnɔna la. Wallahi an b'o kɔnɔ. Haidara. Haidara. Mais an bɛna nafa wɛrɛ jumɛn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ. Naam. O de ye karamɔgɔ minnu ye laseli kɛ. N b'a jigiya. Naam. U bɛ fɛn minnu fɔ u bɛ fɛn caman wɛrɛ dilan anw ye. Wallahi. An jogow la ani an ka baaraw la. Cɛ. Haidara. Wala. Sky. Ka kɛnɛ sigi ni cɛba in tɔgɔ la. Sallallahu A alaihi bɛ an wasallam. hakili lajigin a ka baaraw la. Wallahi. A bɛ an yamaruya Kosɛbɛ. an k'an cɛsiri Naam. a ka baaraw la. Cɛ. I n'a fɔ kuranɛ y'a fɔ an ye cogo min na. A ko cogo di? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Wallahi. A bɛ an dɛmɛ. Naam. Ala ye ladege yɔrɔ min jira an na a b'an hakili jigin o la waati bɛɛ kɔnɔ Kosɛbɛ. ani sanga bɛɛ kɔnɔ Wallahi. nin kɛnɛ ninnu sifayaw bɛ an hakili jigin o la. Cɛ. Haidara.
barsabla a joko de bi fo wallahi ay baram bunu ke olu bi fo kosoba ay chesiri min ke adamadiya glalila ani adamadenw ka ben sabatili la ay chesiri ke foiti fo ni kena nu ñonaw ka fona kera kaslame o hakilaji wallahi hadra allahu akbar ode kama donu mbaw koti ako la célébration de Maouloud est pour nous accroître notre amour au profit de notre saint prophète Mohammed alayhi salatu wassalam wallahi yechefo Maouloud nunu ñenemayali make foyi an bolo fo ka anga libaniya tojidi wallahi ananga danaya ananga kanu ka ɲɛsin nin cɛba in ma parce que n'a kanu sɔrɔla ni a dɔnna a kanu mana sabati o dusukun na o dusukun bɛ sabati barisabula o dusukun bɛ ladegeli kɛ a ye min kanu sɔrɔ a bɛ ladegeli kɛ ni o ye o de kama mɔlidokɛlaw kan ka fo kosɛbɛ u kan ka fo an ka kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam mɔgɔw sɔrɔla minnu ye a mankutu fɔ n'a kun dɔnna a cikan na minnu tɛ silamɛ ye kuma dɔw la dɔw yɛrɛ tɛ diinɛ la mais Muhamadu ye min kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'u y'o histoire kalan k'a ka baara n'o lajɛ u ko walahi ni silamɛw ka kira n'a sɔrɔla a kun balolen don ka se bi ban ko kɛlɛ o kɛlɛ tun bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ ban Allahu akbar haydara barisabula a y'o kɛlɛ dɔ ban a ka cidenya dilen a ma a bɛ bɔ Maka don min na ka hijira ka taa Medine a taara sɔrɔ kabila ba fila bɛ yen minnu bɛ ɲɔgɔn na san 2 yirikaw san 40 kɔ kɛlɛ o maa si ma sɔrɔ fiyewu min sera k'a ban kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ mais kira ye jiralen ka taa Madina ale de kɛra cɛ ye min sera k'o ban ni setigi Ala ka yamaru ye Allahu akbar alors o kumana nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ an bɛ ladegeli kɛ n'a jogow di ale sera ko o mankanw ban cogo di silamɛw bolo o tawarikul islamiya o n'o ye silamɛya histoire ye kira ye baaraba minnu kɛ a bɛɛ sɛbɛnnen don k'a ban o kumana an bɛ se ka tali kɛ cogo di silamɛw yɛrɛ dama bɛ se cogo min na hali bi ka ɲɔgɔn minɛ nin jamana in kɔnɔ pour que an bɛ se ka kisi cogo min na Allahu akbar haydara o ɲɛfɔ an ye nin kɛnɛ in yeli ta bi su in na a kɛra fɛnba ye an bolo alhamdulillah an karamɔgɔ caman ye minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ wari ko tɛ sanu ko tɛ mais Ala ko don kira ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu kalan ye kalan minnu tun kɛra Mawuludu dɔgɔkun in kɔnɔna la o duwawu kalanw kɛra ka baara ninnu kuncɛ bismillahir rahmanir rahim sadaqallahu mawlana al-azim wa ballagha rasuluhul karim ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعرف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعبير على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جسم أو إعراب بغير مكان اكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قراه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان
ومنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكر ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا الرحيم يا الرحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآية والذكر الحكيم min mɔgɔw fo k'u barikada sani an ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ka cikan don k'an ka foli kɛ maaw la ka maaw fo ni ye maaw wele ni ma fɛn d'u ma a kan ka i ka fɛn f'u ye ka hakɛto belebele ɲini kɛ maaw fɛ sigi kuntalajɛya na k'a sabu kɛ an bɛ su min na fonctionnaires ka ca sini ye baaradonyaw ye sigi kuntalajɛya na programme cogoya la an kun y'a essayer k'a koron ka bɛn wagati min ma a wagati jɛya na an bɛ hakɛto belebele ɲini o la. O la ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ fɛn fɛn sera kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an fa jɛɲɔgɔn fɛn fɛn sera kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ k'a daminɛ an fa n'an karamɔgɔ a seydi sherif usman madan hayidara n'an balimakɛ b'an kɛrɛfɛ yan nɔ n'o y'an kɔrɔkɛ badara ali hayidara k'a fo k'a barikada a ka présence la an fanga cɛkɔrɔba jɔyɔrɔ la a ka bonya an sera a ka cɛkɔrɔba ma n'o ye sherif usman madan hayidara ka taa mawulidu quartier d'a ma a yɛrɛ y'a yira bi k'a fɔ ko tile fila in na kunu a sera so fo 2 heures du matin ka tila k'a fara ka bi mouvement caman bɛ yen nɔ farikolo bɛ sɛgɛn si kɔrɔ kuntala janya kama kɔrɔ bɛ ka na farikolo bɛ sɛgɛn min kɛ a tɛna se ka yan sɔrɔ a ko k'a bɛ na an kɔrɔkɛ bila ka na o y'a bonya an fa a tilama ka tila ka da o ma a tilala ka bonya ba k'an ye k'an ka se k'o kɛ k'an ka mawulidu labɛn n'a ye o kɔfɛ an b'an fa n'an karamɔgɔ fo Sheikh Mohamed Makiba an b'a fo kɔdimi fura bɛ cɛ caman bolo ɲɛdimi fura bɛ cɛ caman bolo kɔdimi fura t'u bolo Sheikh Mohamed Makiba kebina anw fa taara n'o ye Sheikh Mohamed Mufa Hayidara ye ko ko mana wuli so kɔnɔ ko ko bɛ yen nɔ i bɛ tɔnɔmaki a kan i b'a n'i m'ale ale ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ale tɛ kɛ filanan ye fiyewu a ko ko a b'i cɛsiri a la a ko ko tant que ko in ma kɛ k'a ban k'a kɛ i n'a fɔ ni an fa yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Mufa Hayidara ye n'o sago yɛrɛ ale yɛrɛ tɛ lafiya fiyewu a b'a fɔ ko Mufa tun bɛ yan cogo min na a bɛ kɛ cogo min na an ka ko in kelen kelen bɛɛ kɛ o cogoya kelen na an b'a fɔ k'a barikada nin y'a san 3 de san 3 k'i cɛkɔrɔba taara tɔnɔmaki de bɛ k'an ka parrain kun de b'a la jɔyɔrɔ min don a b'a mérité wa n'a ka kan wariko tɛ sanuko tɛ mais san o san walasa kelen ka sigi cogo ɲuman na kelen ka sigi bonya karama kɔnɔna la a bɛ ɲɛ cogo o cogo a b'a fɔ ko papa a y'a bɛɛ labɛn a k'a kɛ o cogo kelen na n'a kɛra min ye compte rendu kɛ n ye san o san b'o cogo la ɲinɛ kelen bɛ se ka sigi cogo min na bonya ni karama kɔnɔna la a y'a seko bɛɛ lajɛlen k'o la an b'a fo o la a foli da t'an bolo fiyewu o kɔfɛ k'an fa diɲɛ wɛrɛ fo n'o ye tɔnɔ Umaru Kuyate maa caman bɛ ne la ɲɔgɔn fɛ caman tun t'a dɔn hali a ne fa nɔfɛ n'o ye Mufa Hayidara mais caman ne n'a ɲɔgɔn fɛ a kɛra ne yɛrɛ diɲɔgɔn caman bolo ko ne de terikɛ don k'a sɔrɔ ne fa de don boliboli fɛn fɛn bɛ kɛ mawuludu la ani sokɔnɔna la ani kalanw bɛ kɛ so kɔnɔ ani dɔwɔkana fɛn bɛ kɛ so kɔnɔ yan Umaru Kuyate a n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ ya a kɛnɛ kan nɔ su fara tile kan kuma la 3 heures 2 heures du matin hali kunu na sini kunu sɔrɔ 1 heure du matin Kuyate sɔrɔ yan nɔ an b'a fo k'a barikada mawuludu boliboli an de la ale b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ la a bɛɛ bɛ k'ale de ka mobili la ale de b'a carburant bɔ k'a k'a yɛrɛ kunna a tɛ dan o ma a bɛ tila ka fɛn bɔ ko papa a ye nin minɛ a ka kɛ ka mawuludu dɛmɛ don an b'a fo k'a barikada o la o kɔfɛ an b'an ka minisiri fo n'o ye docteur Mohamed Umaru Kone an b'a fo k'a barikada a fana san o san a bɛ bonya kɛ kɛnɛ in kɔnɔ a ka cidenw bɛ kɛnɛ kɔnɔ Mukadam Damsek
comme fonctionnaire olu be do jona am be kene gona no ama fu ka barkada o ko fe ka sig ñogo bela jelen fu ka karamo bela jelen fu mamune wajulu ke mamune fulu ke ka damne Cheikh Banjugo Dumiala ale duden dodi ale bon don ko jugu do fola mina ne na ñoye o gara conseil na tara fuli blala abo ko ne joni anga certificat ba ndo Mohamed Bashir Aidara ananga groupement ama bebe anino ulu ko mu fadi abo ko dinga korba ba yara buluta oro be aduna ni mo ga baro la no nyere to ko mai aduna ka baro la ale mami ale du den do Allah mo nanga du kono ka korba ka fembe ke no ma shi da ma du kono ne Banjugu ta do aba be do ka fara ama fu ka barkada ka tila ka an karamɔgɔ fo kaw se u jabte san o san a bɛ wajulu kɛ yan nɔ ɲina ye wajulu daminɛ mɔgɔw tɛ fa k'a dabila a ma dan wajulu ma a tilala ka bonya ba fɛnɛ kɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan ni nɔ ɲumanya sara tɛ dade man la yashkuru nasa la yashkuru la maa o maa ma se ka i maa ɲɔgɔn walima dɔn i tɛ se k'ala yɛrɛ walima dɔn o kama an bɛ a bɛ jagoya an kan wagati n'a kɔrɔ kama an k'an da maga maaw ka foli la ka tila ka fara kan tuguni an sigiɲɔgɔn sira kɔrɔ an bɛ kimi na yan ni nɔ n'an ka ko ko wulila mawuludu tellement ñine mawlu mena mo na ma mawlu tna ge ñine wa kala me ga ma tna ge wa jamana na wakati uchuwa kama mawlu nga repousser fo na seni wakati la fialema asra ka ke uchuwa la wa akera signon be ka bunya sira a be ka deme sira mamun nga deme sira financièrement wi deme blagana mamun ne sira kana ka kla u fargolo ke bi kun na sini mawlu barawla ka shiala ka biga kliala ama bela de l'info ka sira ko ka bela de l'info ka Fatima Duzara musokɔrɔbaw fo ba kɔnɛ n'a ka jama ka fara bayinu kan ka fara ba ami ninnu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo jeli nana o an b'a bɛɛ lajɛlen fo a kan b'a bɛɛ lajɛlen fo u foli da t'an bolo k'u fo k'u barikada k'an karamɔgɔ an'an fa Sɛgɛnɛ Jawara an b'a fo ale kɔni ta hali n'i ye kungo fɔ sini sɔgɔma n'i y'a fɔ su na sini i b'a ye ale yebaliya y'a fɔbaliya de n'i y'a fɔ a ye i b'a ye an b'a fo ka barikada ka karamɔgɔ Male fo ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ bɛɛ kelen kelen de ka bonya sera a ma n'i ko k'i bɛ bɛɛ ta a tɔgɔ ma tuma dɔ la a ma nɔgɔn dɔɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wariman dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni ce Ala ka u cɛ aw ni baraji ka tila ka an fa fo ni kɛnɛ kɔnɔ a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Suwala Baya Aidara a ka teleso tun bɛ a tilala ka bonya ba kɛ yan ni nɔ a fari de man d'a la kunun a bɛ dɔgɔtɔrɔso la o kama a ma se ka bi sɔrɔ ni kɛnɛ in kɔnɔna la yan nɔ mais Telezara hali sisan a bɛ k'a ta an b'a fo k'a barikada ka bɛɛ lajɛlen fo maa o maa sigira ka nin wagati in sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ duwawu min kalanna an ye Yasin kalan 41 sigiyɔrɔma 41 an y'o kalan bi sɔgɔmaden na tuguni ka tila ka Yasin ka ziyada k'a la ka Yasin kun fayakun fɛnɛ kalan ka khatumu kɛ kuranɛ la ka tila ka dayɛlu kalan siɲɛ 3 o bɛɛ lajɛlen walasa maaw ni hami min bɛ na ani jamana yɛrɛ bɛ laala min kɔnɔna la walasa Ala bɛ se ka yɛlɛma don an ka cogoyaw la an bɛ duwawu kɛ an bɛna duwawu min kɛ an bɛna o Yasin duwawu de kalan an fa n'an karamɔgɔ ye khatumu duwawu kɛ sisan n'o ye Imam Hamidu Haidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛna Yasin duwawu kalan o la an b'a fɔ maaw ni hami fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ni nɔ an ka hamiw siri jamana bɛ laala min kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn an kana ɲinɛ an ka hamiw la an ka jamana in don a kɔnɔna la an b'an ka jamanaw fo wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان المنفس عن كل معزون سبحان المفرج عن كل مديون سبحان من كزين بين الكاف والنون سبحان من يقول لشيء كن فيكون اللهم يا مفرج الهموم فرج عنا وقت حاجاتي اللهم يا مجير النبيين ومسخر الفيل والفالك البحر لبني إسرائيل سقر لما أريد إنك فعل لما تريد وبحق الحمد لله رب العالمين أغني على كل ما أريد يا رحمن يا رحيم وبحق سورة ياسين وبحق سيد المرسلين يا الله أقسمت عليكم يا معشر الروحانية بعزة الله وبنور وجه الله وبحق أسماء الله baara nunu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an karamɔgɔ
a Sheikh Muhammad Makiba ni kɛnɛ den faya tun bɛ ale yɛrɛ bolo ale ye a ka nisɔndiya ni dakunya fila yira kɛnɛ kuncɛli la. Vraiment nisɔndiyalen don bi an wasalen don ka d'a kan sufiyaw bɛ kuma min fɔ o kuma in don o don an bɛ o de ka taa fɛ o de ye ma kana lillahi dama dahar wa tasala wa in yakun siwahu ban wa fasala ne Bajugu ye kuma min fɔ ne ma kanu ka kuma wɛrɛ fɔ o kɔfɛ bilen ka d'a kan Bajugu kuma na ni ne dusukun ni nɛngu ye donc waati koro kosɔn ma sɔn ka dɔ wɛrɛ fɔ Ala k'a n'a sara nin ye anw ka kɛnɛ de ye an bɛ nin kɛnɛ kan mun fa a yɛrɛ bi yan ka d'a kan ni anw bi yan kɔrɔ a yɛrɛ bi yan wa a yɛrɛ farikolo bɛ Faransi mais ni a n'a dusukun o bi yan anw ni mun fa anw de ye nin ko in daminɛ ɲɔgɔn fɛ sufiyaw ko ko n'i y'a sinsin Ala tɔgɔ la ko n'a dabɔra Ala kama ni nafigiya t'a la ko o bi duumɛ ko o bi taa ko bɛncogo t'o la comme n'i ye ko sinsin n'a ma dabɔ Ala kama olu bɛ y'a dabɔ ni nafigiya ni tɔgɔ ni yɛrɛjira ye ko bi kɔtigɛ ko taa yɔrɔ t'o la mun fa ye ko in daminɛ bi mun fa bɛ Faransi an bɛ dugawu kɛ gundo la nin waati in lahɔrɔma kosɔn don lahɔrɔma kosɔn su in lahɔrɔma kosɔn su sigira cɛ min kama o lahɔrɔma kosɔn yarabi ma Ala k'a ni mun fa ɲɛ jira a yɛrɛ la Ala k'a n'a ɲɛ jira a yɛrɛ la min m'an dusukun na Ala b'o dɔn ni ne ko bɛ kuma mun fa kan a bɛ n'a fɔ n bɛ ka kuma n yɛrɛ kan parce que ne ni mun fa diinɛ milieu kɔnɔ ne ni mun fa de ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ ani bɛɛ bɛ diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne ni mun fa de ka surun ni bɛɛ ye ne ni mun fa de ka ko ye kelen o de y'a to guwazan dɛ mun fa ka ɲɛnamaya la fɛn min t'a ka ɲɛnamaya la fiyewu o de ye nin fa ko ye n'a bɛ yàrá ko ne t'a ka ŋunafakiya la a bɛ digi mɔgɔw la mais o yɛrɛ ka kuma tacogo parce que a ka ɲɛnamaya la o t'a la donc o la ale de ye nin kɛnɛ sigi mais bi kɛnɛ ɲɛna ka tɛmɛ mun fa yɛrɛ tile kan karisa ale bi yan waati min a ka kɛnɛ tɛ fana dɛ a bɛ yɛrɛ i tɔgɔ don kɛnɛ in t'a kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ in ye Tawusi de ka kɛnɛ ye Tawusi n'o ye an ka sirifumuso ye o n'a Fatu Zahra mɔgɔw olu ka kɛnɛ don donc an minnu de ka kɛnɛ sanfɛ bon mun fa kɔni an bɛ a tɔgɔ kɔni fɔ kɛnɛ in kan n'o tɛ kɛnɛ ye Tawusi de ka kɛnɛ ye o tuma na ni an zerera o kɛnɛ kan bi an denkɛ n'o ye papa ye a n'a kɔrɔw n'a dɔgɔw cɛsiri ni timinanja min b'u la an b'an sigi yɔrɔ jan fɛ k'u lajɛ ne b'u lajɛ n b'u ka fɛn bɛɛ suit u bɛ fɛn bɛɛ kɛ n b'a bɛɛ kalama ani Kuyatɛ n'a ka jama donc an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'a sɔrɔ ko ne min dabara fɛn min tɛ Ala ko ye an kun tɛ se ka su in na kɛnɛw la sisan a bɛ n'a fɔ ale bɛ mɔgɔw fari fonnen don hali mɔgɔ t'a fɛ a ka wuli yɛrɛ walahi hali n'a sira yan mɔgɔw bɛ sɔn a kama mun na parce que mun fɔ insanu zu himma hadamaden ni himma b'i la dusu b'i la ambition b'i la Ala kira ko k'i bɛ se ka diɲɛ jɔ mun fɛ diɲɛ jɔla de min fana ni mɔgɔw t'o dɔn min fɔ ko la mun fɔ bɛ Faransi mun fɔ tun bɛ ka baara minnu kɛ k'a to yan diinɛ baara la groupement kɔnɔ haut conseil kɔnɔ mun fɔ bɛ ka min kɛ bi o ka jugu ka tɛmɛ k'a yɛrɛ to yan kan anw de b'o dɔn filɛ ni galama mana ci yɔrɔ a b'an bɛɛ wele a bɛ ne wele a bɛ Hayidara wele i bɛ mɔgɔ dɔn mun fana bɛɛ bɛ contact la a bɛ hali don ne na a bɛ kuma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ko dɔgɔtɔrɔmuso de n'a fɔ a ye ko a ka kuma to ten k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔ ambition de don quoi ambition de don c'est-à-dire a ye min kɛ ne yɛrɛ la a don ne b'o dɔn quoi a bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ de dɔgɔtɔrɔmuso n'a m'a fɔ a ye ko kuma ka ɲi ten quoi mais a tɛ k'a ka sokɔnɔ ko kuma fɔ ne ye a tɛ k'a ka du ko kuma fɔ ne ye jamana silamɛya jamana basigi jamana kɔlɔsuma a bɛɛ o de ye n'a ye dɔ bila a bɛ dɔ ta a bɛ min dilan yan an yɛrɛ tɛ se k'o dilan yan donc o la an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a ɲuman segin an bɛ Alahu Taala deli kɛnɛ in sigili Ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ kɛnɛ in sigibagaw Ala ka barika don an n'u la an karamɔgɔ Muhamad Mufa Hayidara nin waati in na ani a furumuso n'o ye Madame Hayidara Tawusi Hayidara u ti jamana kɔnɔ u bɛ jamana kɔ kan u bɛ kɛnɛya ɲini na an bɛ Alahu Taala deli Ala k'u ɲuman segin ka na jamana in kɔnɔ hɛrɛ la ka kɛnɛya dafalen di an ni u ma ani silamɛ banabagatɔw bɛɛ lajɛlen Ala ka san nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا